Balima Anyakuma, très urgent et très incroyable. Billet mercredi 28 décembre 2022. Maliens, ala sago, au sago. Nouvelle follow mumbe kanyafa bela jelena. Anga armée victoire badeke Kidali. Et fenge Kita. Na ame Kita force de défense moko fou. Armée démonstration de force de Kita kabo aklima. Ambe armée fou o yorola. Anye information flana misoro. Ko français wulembe bi. Français dɔw bɛ ka kuma ko Macron ko ja ko kunkolo bana bɛ Macron na an y'o kuma de mɛn dɛ an bɛ tila mais c'est cɛ y'a fɔ français ka mɔgɔ dɔw bɛ ka commencer k'a fɔ ko ja ko Macron bɛ drogue de ta la an y'o information sɔrɔ an bɛ tila k'o kala aw ni an bɛ jɛ k'o ɲɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka fɔ an na tuguni an ye information dɔ mɛn Maliens a ye si bɔ Segu Tunkara tɛgɛ kɔnɔ ne de m'a fɔ aw ɲɛna n ko ni justice filɛ n ko ni IBK ka justice de ya président Assimi de k'u ye CNT mɔgɔ de loi dɔ voter ko ka fanga di pouvoir di président Assimi ka fanga di président Assimi ma a bɛ se ka kiiritigɛlaw ka ko kɛ a sago ye président yɛrɛ bɛ se ka procureur dɔ mite président yɛrɛ bɛ se ka ko magistrat ka si hakɛ magistrat ka ko ka fanga di président ma Mali cour constitutionnel mɔgɔ de wulila k'u bɛ fɛngɛ kɔ magistrat kɔ han k'u tɛ sɔn ko Assimi ka u coiffer magistrat dɛ CNT an bɛ Maliki Jaw fo yan yɔrɔ la CNT de tun y'a loi voté a loi voté ko pouvoir de fanga de bɛ di Assimi ma sa n'a ye Assimi ja a bɛ se ka procureur dɔ mite o pouvoir min dilen dɛ o ma bɛn cour constitutionnelle la ko a selen cour constitutionnelle mɔgɔw y'a dévier k'u ma sɔn ne ma fana ko Assimi ye coup d'état kɛ Assimi ye erreur kelen min kɛ o ye Assimi kun kan ka constitution in de ci quoi mais a filɛ nin ye IBK ka mɔgɔ kelenw de filɛ nin ye n'i ye fa faga ka ba faga n'i ma den faga n'i ye teri kɛ den ye den bɛ tila ka fa n'a ba tajuru sara i la awa ni justice ni ye IBK ni adama mɔgɔw denw de olu de y'aw dilan k'u bila yen ka loi min b'u yɛrɛ arranger aw nana coup d'état kɛ aw ye mɔgɔ kelenw to yen o justice kelen bɛ ka adamadenw emmerder o justice kelen bɛ ka bingani wale ta k'o ɲɛsin adamadenw ma o justice kelen bɛ ka Mali danbe bɔ a la o justice kelen ye maliyɛn bɛɛ bila ɲɔgɔn na o justice kelen ye maliyɛn bɛɛ ka carte d'identité tiɲɛ aw sigilen bɛ hali bi awa an bɛ mun ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna pouvoir dɔ bɛ non article 50 o bɛ pouvoir di président ma a ka justice k'a yɛrɛ sago ye awa président Assimi article 50 joué rapidement i ka Mali sauver justice ni mi kɔlɔsi n'i taara élection na ni cour constitutionnelle ye n'u ma crise post électorale créé Mali kɔnɔ ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ parce que o y'a yira déjà u ni tɛ côté kelen na adama min to CNT kɔnɔ k'a fɔ président Assimi ɲɛna ko u tɛ e ka constitution kura in fɛ yan adama wo ni justice wo cadre mɔgɔw wo mɔgɔ minnu bɛ contre la wo sema wo ninnu si tɛ transition in fɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna justice mɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ je ne parle pas de tous les magistrats mais n bɛ mun ɲɛfina président Assimi i ye coup d'état kɛ e de bɛ fanga la ni a bɛɛ dégagé ka bɔ yen ka Mali sauver sinon wallahi bilahi honneur ni ma Mali honneur sauver ni élection kɛra tan cogoya la ça va être très grave u y'a yira k'u y'i dévier u y'a yira ko fanga b'olu de bolo magistrat y'a yira Assimi la bi Assimi fanga tɛ e la fanga bɛ anw de la awa an b'an sago fana kɛ awa n'i y'u to tan cogoya la Assimi n'u ma fiɲɛ don fanga in na i ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ i ka article kɛ e de fanga ye e de marifa ta ka IBK gɛn mɔgɔ tɛ ɲinɛ ɲimi ka dɛsɛ k'u kala la n'i ma ni justice gɛn ni justice b'i gɛn ala k'an kisi o ma o tɛmɛnen kɔfɛ ko sema mɔgɔw rebelle sema mɔgɔw wulilen bɛ ka Azawa de armée fana dilan problème bɛ ka caya dɛ président Assimi élection bɛ ka sura problème bɛ ka caya ko an bɛ mun ɲɛfina président Assimi Mali armée caya Mali nɔrɔ fana la dɛ Mali armée caya Mali nɔrɔ la dɛ i ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka wuli an ka Mali an ka sursaut national wuli i ka baara kɛ ni forte sensement ye président Assimi an ye kuma dɔ fana mɛn tuguni ko musolaka dɔw bɛ yen a ye kuma in lamɛn dɛ ko musolaka dɔw bɛ yen ko fanga bɛ ka d'olu ma bi an t'a dɔn ni musolaka nin bɛ ka baara kɛ sɔrɔsiw de ye wa an t'a dɔn muso dɔw bɛ yen bi u bɛ avion spécial ta garde corps b'u kɔ Mali yɔrɔ dɔw jɔ u bɛ taa yen wariw bɛ di mɔgɔw ma i n'a fɔ politicien zone kɔrɔlenbaw tun bɛ mun kɛ ka tafe di an fa n'an baw ma ka votew ye Assimi a y'a kɔlɔsi aw tɔgɔ kana ye nin na parce que mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw de bɛ musolaka ninnu kɔfɛ donc vraiment Negeni ne t'a fɔ n ko sɔrɔsiw de kɛlen bɛ ka musolaka in bila ɲɛfɛ dɛ mais ni bɔ kɛra kalama don o don ko musolaka ninnu bɛ ka baara k'aw de k'u bɛ ka campagne k'aw de wallahi maliyɛnw bɛ baw ye o ye ne ka conseil de ne ta ye conseil de ni i ni ka ladilikan mɛn i b'i jugu sara k'i ladi sɔrɔsiw musoko de Karim Keita bi musoko de IBK ka fanga bi
ibi Karim Keita ni muso yira malien be daji tu ibe ka fanga kan aya kolosi muso ko la o to kana yala muso ka dine Sékou Touré goyi tellement to mena ne be sara muso ni al ni muso ko de ma bonjour ne jabe tege billahi me ka tiɲɛ fo ne mu sete ne munye ne sara ne me muso nya awa muso de be masake ka masake ya ka be nogo ka bi ni fe nya na tigi be chaya muso be na ka tadi an balaka ka ketu ma geleman ba munu na o deme ka kele reke o ye forte changement de akono lu labla akona muso o bla o devant na ula ni malien do dongo do ko muso nbe ka baraka udi wala o be bawi parce que muso nbe ka munke non seulement uni mogo munu te transition fait ou be kol de avion kono ka taka yoro ula media munu be nu be francika barala media munu be nu te transition fait o ta simi fait viromane activiste munu be donc dala artiste munu be nu te asimi fait o te transition fait muso loka nbe ka baraka no ludi awam dien moyen be bubulu mais anta don ou be ka moyen boyoro yoro mais anta foko surasu de bu kofe mais moko chama be ka bisiki bi ko surasu de be ka muso ndeme mais dan yoro drona ayaw jija aw toko kana yala ni moko wore bawla mu be ka muso ngla sans fait billahi ni malien bora kala mo be bawi parce que Karim yen deke Karim nana kaka Karim ya ali etasi jo ka daga sunguruma ne ba be kalama ni bite ne mufo Karim ye etasi jo ka daga sunguruma awa cheche nana cheche i barake musoko ibe libu sika fo itola billahi ika alika tege fani baklo koro ki sigi fangala ko fsa ko musoko dana do ni musoko dona fangala na fanga ma libu sutorate musoko fashila billahi be ka chende fo ngena ima hambe kele me ka mifie ameta bambako muso nyumanu manye iba do yebu fle kwa e chaw kan sa mais be san fen do be akadiye ma manyima o ne ka conseiller ne ta ka surasu jalakide ne ta conseil di abe ka fode ka o de be ka muso ngla mais ne te ka fo parce que après vous tenez bolu aye muso ngla o aba muso ngla o an baw ko awa antena na ukele mais ala baw kele de si c'est vrai abenala che problème saba de be mali kono bi mugo munu nga so jenna aseila aye freke aku ka so labe mugo munu nga so jenna aseila mugo munu nga je m'excuse mugo munu nga yoro jenna asei sugubala ama ngini président simi fa ka freke aku deme digi dem mugo sara quoi mais wallahi asimi ka futite asimi usine tanduru de jo asimi usine tanduru abe ko de programme babulu asimi ala ba do ibe barala akira ba do ibe barala mais asimini mogobi kerefe mu be ka do musoko la afana ka dabla ube ki ishembo atiki sina ni ma dabla bibi Karim ga musoko de ibe ka bi aben ala na krache iga tike ba klokoro kisigi fangala ko soko musoko na do musoko de masake chamanga masaya bi okorte ko president erebe musoko la otere mais ali kerefe mo hali ga sokono wulu na do na musoko la a gren be yele erefe ala kan kisoma o ne ka conseiller entre parenthèses muso munu be ka boka campagne ge bi be ka waru de ke marasui anta ro be ka waru bo oro mina mais nambe tambese mais ni bokere kalama ko waru nde ka bawo de ka côté la wallahi malio be bawi ni élection surara aw be na kanu baka chama frustré aw jugu be franci joleni marfayi kerefe aye franci libu franci nyabawla ameriki nyabawla Allemagne nyabawla awani shitaw fe awana ma kolosi abe balimuna dro abe français ni allemand ni américain nga avion en Kidali oui Kidali ko banen pew mais ala kan kisoma nantora distraction konana musoko e distraction di meka tien di fana billahi aben ala na krache musoko muso kadine kuy mais ne be saran musoko nya de aben ala na krache ne be saran muso nya ni jera teke fembe ambala ka ya fama de be saran muso nya turu wallahi ayaw kolosi malien te son ni malien nyeni dongo ni njogoni be mogola ula wala obe bawi ala yere segutala al ne segut nguraye bora ka micro ta ka fasada ni ne re man kolosi malien be tike ne yere la ko kuma segut nguraye nyatula e ante muso be kana be kan ke muso be kan ke muso wi ne tenga crédibilité tien mo yede ne gen bawla didi aw to tiene be fambe di aben ala che mogomi transition kanu baga bebe ka ne woli ko segu tungara wallahi anjigila tigara abeninga jena tegeche mogo ene wole bi ka telephone tine maka kashi
ko jako an bɛ ka ni kɛlɛba bɛ kɛ k'an ka révolution bɛ ka yɛlɛma ka kɛ musoko di a bɛɛ n'an cɛw de bɛ ka fɔ ne m'a fɔ dɛ mɔgɔw de bɛ ka fɔ caman bɛ ka fɔ bon ne bɛ kuma mun fɔ a y'a ta ni barika ye ne kɛ n t'a ɲini n b'aw tɔgɔ tiɲɛ mais ni ɲɛ bɛ yɔrɔ min na mun man ɲi aw ma parce que Karim Keita ne ni Karim Keita sigira Kuluba n ko Karim Keita man kan ka sen bɔ sunguru tigɛ la de b'o don bi cɛ Karim Keita ne ka numéro bloqué fan bɛɛ ko n ko dɔrɔn k'a ka musoko dabila a ban parce que ne ka kuma dɔ bɛ a man di mɔgɔw ye mais tiɲɛ de don quoi i b'a dɔn tiɲɛ fɔlɔ man ka go i ko bokasa b'a fɛ mais tiɲɛ de bɛ la ban quoi a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ walayi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna koyi ne b'aw fɛ awa ne tɛ fɛ k'aw libuli awa mɔgɔ musoko daminɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ libura président y'a kɛ a bɛɛ libura a bɛɛ bɔra woni fɛ président den ye donna musoko la président c'est à dire que président den bɛ don musoko la ou bien a ka gouvernement mɔgɔ dɔ bɛ don a la ni min sen b'o tigi sen na o bɛ yɛlɛ i yɛrɛ fɛ o ne ka conseil de ka fɔ ɲɛna dɛ awa n bɔra kuma la yan yɔrɔ la an bɛ don an ka sujet wɛrɛw kɔnɔna na awa a ye fɛɛrɛ kɛ justice ka niveau fana tuguni a ka moyen dɔ k'o la donc Maliens an bɛna don vidéo phase filanan kɔnɔ Maliens an ye bonne nouvelle sɔrɔ ko an ka armée mɔgɔw ye terroriste ɲɛmɔgɔba 2 minɛ Kita an bɛ Kita force de défense mɔgɔw fo o yɔrɔ la baara ɲɛna trop Maliens bɛna o image bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Kitakaw non an b'a fɔ Kita fɛkɛ force de défense minnu bɛ Kita région na bravo n bɛna photo bɔ ka yira aw la Maliens a image yɛrɛ bɛ n bolo yan nɔ n bɛna a bɛɛ lajɛlen bɔ ka yira aw la an bɛ Kitakaw fo kosɛbɛ an bɛ Mali surasiw fo Mali région bɛɛ la armée malienne bɛ ka baara kɛ armée malienne bɛ ka baara kɛ fan bɛɛ donc an b'o yɔrɔ fɔ voilà n bɛna a tigi photo bɔ ka yira aw la en même temps vidéo fana kɛlen don a la n b'a vidéo bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na an bɛ jɛ an bɛ vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ voilà Maliens an nisɔndiyalen bɛ ka nin yɔrɔ fɔ an ɲɛna bi dɛ an ka armée de taara ka taga baaraba kɛ Kita mara la awa nord fana tuguni la zone des 3 frontières baaraba kɛlen don bi an bɛ bi dati fɔ dɛ bi ye mercredi 28 décembre 2022 Maliens aw n'an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ tɛgɛ dara sigara mɔgɔ maa 2 kan Kita finitigilakaw fɛ minnu tun bɛ fɛ ka bamaciya wale ta ka Kita dugu sɛgɛrɛ kunu tɛnɛdon ni o bɛnna desamburu kalo tile 26 ma san 2022 nɛgɛ kaɲa 16 tɛmɛnen ni sanga 45 ye fɛn min ye Kita finitigilakaw ye olu kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da maa 2 kan o maa 2 tɛ dɔwɛrɛ ye a yirala k'a fɔ ko kelen bɛ yen nɔ ko ale bɔlen bɛ bamaci kɛwale tigilamɔgɔ marifatigi fɛ ani a jɛɲɔgɔnkɛ kelen o tuma na a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ni maa ninnu ye ko u tun bɛ ka bingani wale dɔ de labɛn Kita dugu kɔnɔna la wa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kameleni maa 2 ye ko u dagayɔrɔ kun bɛnnen bɛ Kita quartier min bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Ɲarakabugu ani Kita quartier mun fɛnɛ bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Ɲanfala ale fɛnɛ bɛ Kita dugu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔ u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ni wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka tɛgɛda ni maa 2 kan ni maa 2 ninnu minɛlen sa a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye maa kelen ye an bɛ ale tɔgɔ to dugu la nka u b'a wele ko HO sabula sɛgɛsɛgɛli ma ban fɔlɔ a tɛ yamaruya an ka u tɔgɔ yɛrɛ fɔ ni ale jɔlen filɛ ɲɛkɔrɔ nin ye a si bɛ taa san 26 bɔɲɔgɔnko la o tuma na fɛn min kɔni ye a wolofa ani a woloba ye olu kɔni dagalen bɛ Yobodu Douazan mara la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min ye a tɔgɔlen dɔ ye sa o tɔgɔ ko ND donc o si bɛ taa san 24 na ale fɛnɛ wolofa ni a woloba olu fɛnɛ dagalen bɛ Yobodu o fɛnɛ bɛ Douazan mara la voilà u ye terroriste mɔgɔ 2 de minɛ Kita u tun bɛ fɛ ka taa Kita attaquer de mais an ka surasiw taara tɛgɛ k'u la an ka kuma tɔ la mɛn o de hukumu kɔnɔ tɛgɛ dalen ni maa 2 kan sa u ye u bila finitigilakaw ka bolo kan wa u bɛna fɛɛrɛ kɛ donna nataw la ni ka ni maa 2 ninnu bɔ Kita dugu kɔnɔna la ni ka na ni u ye bamaɲarɛ sɛgɛsɛgɛli bolo kan yaasa fɛn min kɔni ye a tɔw ye tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na tɛgɛ dara ni maa ninnu ka cogo di fɛn min ye an ka finitigilakaw ye u y'a yira k'a fɔ ko u ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ k'a fɔ ko kɛɲɛbaya fan fɛ ko fɛn min ye ni binganikɛla marifatigi jɛkulutɔn ye ko u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛna dankari wale ta ni ka Kita dugu sɛgɛrɛ o tuma na o de hukumu kɔnɔ ko u ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye nin kamalen ninnu ye ko u sen tun bɛ o région na o de la u ye nin maa ninnu ye Kita dugu kɔnɔna la sa o tuma na u kɔni sera ka tɛgɛ da ni maa 2 kan halisa an bɛ to ɲɛɲini na ni an ye kunnafoni wɛrɛ minnu sɔrɔ an bɛ olu jɛlen da aw tulo kan ladiriya o kɔnɔna la halisa kunnafoni ta nasira fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye bingani wale kɛwale tigilamɔgɔw ye u ye binna maa dɔw kan bi Kita dugu min ni u b'a wele ko Tanbaga
tilegan tere fɛ nɛgɛ kaɲa 15 wagati taamaden dɔw kun bɛ ka bɔ kita Keɲɛba ni ka u kunda Bamako kan o kɔni ye taamadenw bolofɛnw bɛɛ lajɛlen dalaki u la ani u bolola nafolow bɛɛ lajɛlen ni ka fiɲɛ duruntu o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye lakanabaliya ye ko a ɲɔɲanen bɛ kosɛbɛ kita dugu kɔnɔna la o de tun ye kunnafoni ye ka da kulo kan an balimakɛ ma an ka armée taara ka taga kojugukɛlaw minɛ kita an bɛ armée malienne fo vraiment an bɛ dugawu kɛ n'a ye mɔgɔ ye ko marifa b'a bolo a ye armée dɛmɛ n'a ye mɔgɔ ko marifa ni fɛn b'a bolo a ye armée informé donc an bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ a ɲɛna an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition in dɛmɛ a bɛ ɲɛ cogoya min na vraiment an nisɔndiyalenba de bɛ ka nin fɔ an na awa la zone des 3 frontières aussi an ka armée attaque dɔ wuli yen nɔ Mali armée kɛlen bɛ ka alerte bila Mali territoire fan bɛɛ Sadio Kamara bɛ ka na ni marifabaw ye an bɛ ka marifaw sɔrɔ an bɛɛ nisɔndiyalen don vraiment an b'a fɔ ko bravo à l'armée malienne o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la maliyɛnw an bɛna don vidéo phase 3nan kɔnɔ ko Emmanuel Macron u bɔra ni information dɔ de ka yira an bɛɛ lajɛlen na ko président Macron k'a kunkolo man ɲi dɛ k'a kunkolo man ɲi ko Macron bɛ drogue de ta la an bɛn'o ka dama vocal dɔ ye maliyɛnw français de bɛ ka wuli bi ko Macron bɛ drogue ta kɛla dɛ ko Macron kunkolo man ɲi ko ka Macron gɛn ka bɔ fanga la ne m'a fɔ dɛ français de bɛ ka fɔ bi ye mercredi 28 décembre 2022 mais no yɔrɔ bɔ ko yira la aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Que M. Macron, je le dis comme je le pense, ne tourne plus rond dans sa tête. Il a dit lui-même, et ça a été répercuté dans quelques médias, qu'il avait, il y a 15 jours, paraît-il, traversé une dépression très grave. Et il a même dit qu'il y a un mois, dit-il, il devait faire le travail de tout le gouvernement, Premier ministre compris. Alors, ce sont quand même des déclarations hallucinantes. D'abord, je rappelle que le président de la République n'est pas là pour faire le travail du gouvernement. C'est quasiment un coup d'État ce qu'il dit. Parce que normalement, on sépare dans la Constitution le devoir. Voilà. Et puis, à la limite, certains pourront dire, bon, c'est simplement, il avait peut-être un petit peu trop bu, ou il s'était peut-être injecté une substance, parce que tout le monde ne parle que de ça, donc autant le dire. Tout le monde le dit en France que M. Macron est addict à la cocaïne. Alors c'est vrai, c'est pas vrai, je n'en sais rien, mais c'est un fait que tout le monde ne parle que de ça. La question qui se pose, c'est que ça voilà. se traite... uka drogue do be ko cocaïne ko Macron be cocaïne ne tala ha se ukaw aga do minena ha malion anga kuma tola me. Et puis, à la limite, certains pourront dire, bon, c'est simplement, il avait peut-être un petit peu trop bu, ou il s'était peut-être injecté une substance, parce que tout le monde ne parle que de ça, donc autant le dire. Tout le monde le dit en France que M. Macron est addict à la cocaïne. Alors c'est vrai, c'est pas vrai, je n'en sais rien, mais c'est un fait que tout le monde ne parle que de ça. La question qui se pose, c'est... Donc, Malian, abela jeli mesano. Ah, ko Macron be cocaïne de minaha. O kuma de forasano. Ko Macron be drogue de tala. Se uka aye do mi do minana de. Donc, ni ngoro la ambe bela jeli fo. Ya nanga bo video la. Nte video jam bay. Ambe Mali karamogo ba bela jeli fo. Ambe bouye aydra fo. Ambe anga siguka ka belebele sego la sana kane fo. Ambe Ashrifu Sarafa bouye aydra. Ani Ousmane Cheri marani aydra. Ani Imam Diko. Ani Sheriff Tiame aydra kabako fura tigi. Furudimi fura ni diabète fura be mɔgɔ min bolo n'a tɔgɔ ko Sheriff Tiame Aydara Sheriff Tiame Aydara donc kabako fura tigi do an b'ale fana fo an bɛ Mayin Watara fo an bɛ Jean Zerbo fo an bɛ Mali donsow fo an bɛ Mali dugutigilakaw fo an bɛ Mali somaw fo an bɛ Mali moriw fo an bɛ Mali mɔgɔba bɛɛ fo dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen silamɛ fara chrétien kan an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka transition in dɛmɛ o de kun do maliyɛnw a kan bɛɛ